sɔgɔmada in na an b'a di an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma Alu Badara nana kase k'a fɔ a ye ko ani sɔgɔma dinaɲa ale fo sa an bɛ foli an b'a di ba ɲumankɛ ma Meredi district a kɔnɔla la ko ani sɔgɔma Musa Kulubali Balde Brek Balatɛ Bala Janfa Tandare Musa an bɛ foli ani tanuni ko o lase a ma ni wagati in na kosɛbɛ i y'a fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ de Ya Jalo fɛn min ye foli ye an bɛ a di sɔgɔmada in na Banankabugu sugu kɔnɔ n'an donna yen mais 4 petits bons amis u bɛ yen Bazou Ba Musa Major Jakarija Konati mais 4 petits bons amis voilà sɔgɔmada fɛ foli an b'a d'u ma Cheikh Diallo Laitier le laitier Seki a bɛ fo Flash Seki Cheikh Sidibe a tɔgɔ kɔni Laitier a bɛ fo a bɛ fulaw Cheikh Sidibe Lo ouais mo fulaw donna ko bɛɛ la ji fana fula mécanicien bɛ yen n'a ye jaa fɔ ko jitigi fila Laitier do n'a ye jaa fɔ jitigi nɔnɔtigi jitigi n'a kɛra jitigi min ye a sababu la bi piscine bɛ Janginɛ fɛ yen subhanallah o tuma forage bɔra la piscine fɛnɛ ji min di Janginɛ ma a ka ca ma a ka ca ma ji ka taa tɛ ban n'a ye piscine seri Allahu akbar masi ni ji cari ma ka piscine n'a piscine seri ni ji caman b'i fɛ yen i bɛ piscine i bɛ se ka piscine k'i ka yɔrɔ la piscine bɛ Janginɛ fɛ yen taari piscine den fɛ ayi masi an bɛ min ɲini Janginɛ fɛ sa jo n'a taara jo ka n'a rejeter a ka ɲa a ka tɛmɛ nin da ka piscine dalen an na to ka taa jo piscine b'a fɛ yen an bɛ foli d'a ma n'o ye ba Ami Fɔnba a tulo b'an na nin waati in na ko ani sɔgɔma Mariam cɛ Alhaji a ka foli bi yan Alfaruk distribution o don k'an b'a fo ka lamɛnbaa bɛɛ fo kelen kelen i y'a i bolo bɔ a kan an t'a bila dagiri min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko dabaliban a y'a jira k'a fɔ ko Senegalikaw fɛ yen an ka chauffeur min bɛ yen ni a kɛra sababu ye ka Senegalikaw olu ka taxi dɔ ta ni a kasara bonyana kosɛbɛ ɔ kunu u ye a ka kiiri ko o tigɛ n'o ye Idrissa Doumbouya san 4 kaso u ye o da a kun san 2 fɛnɛ ko a ka permis o bɛ minɛ a la n'a bɔra kaso la san 4 kɔnɔ san 2 ko a tɛ mobili boli u y'o fɛnɛ fara a ka kow kan kunnafoni di sɛbɛn a continuera ni kunnafoni a y'a jira k'a fɔ Mohamed Yusuf Bacili ni a bɛ fɔ a ma Arasbach CDR kumalasela i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kiiri min tun bɛ ani an ka kiiritigɛlaw olu ka tɔnw o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Sam ani Silma a ye fɔ fɛn min ma ko outrage à magistrat o kiiri o tigɛra kunu kiiri y'a jira k'a fɔ ko san 1 kaso o gulonnen o bɛ to Mohamed Yusuf Bacili kun a bɛ fɔ min ma ko sursis san 1 kaso gulonnen a bɛ to i kunna a ɲinin'a fɛ tuguni ko fɛn min ye 20,000 ye ko a ka o sara a filɛ nin ka taa ɲɛfɛ kunnafoni di sɛbɛn ni a bɛ fɔ a ma dabaliban halisa a y'a jira k'a fɔ ko an ka pôle économique pôle économique i b'a ye k'a fɔ u bɛ wulikajɔ la bi cogoya min na yuruguyurugu walew olu bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ nka u bɛ ka fɛn min daminɛ nin ye nin ma ɲi dɛ nin kɔni ni bɛ kɛ sababu ye caman bɛ boli ka dugu bila moriw na marché somaw olu na marché walima avion bio minnu ka baara bɛnnen don o feereli ma on a marché
sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye a ɲɛmaaba ye n'o ye pôle économique ɲɛmaaba ye maître Ousmane Fati ko a na kɛ ka sɛbɛn kɛ k'a ci an ka banquiw ma banquiw ka sɛbɛn kɛ k'a ci u ma ko ka a lajɛ ni san 5 laban in kɔnɔ ni ka maaw ka relevé bancaire o ta k'o ci yuruguyurugu kɛlɛli o kama a ɲinina banquiw fɛ sɔrɔ min donna maaw ka comptes la ani sɔrɔ minnu bɔra ko o jateminɛli kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u ye foroba wari ka a dun ka a ɲami i b'a ye k'a fɔ a maaw la sa a ye fɔ minnu ma ko DFM directeur financier et matériel o tɛ o maa 5 o bɛ a la fɛn min ye ministre kɔrɔ o fana caman b'a la ministre kɔrɔ yɛrɛ min b'a la o ka ca fo ka taa fɔ a to ten ko k'olu ka compte bancaire lajɛ directeur des sociétés 12 o b'a la généraux 11 o b'a la député 23 o b'a la ambassadeur 18 o b'a la Laji Burama Ibrahim Boubacar Keita ale ka du maa bɛɛ lajɛlen bɛ a la hala lagare a bɛɛ b'a la ala ka fɛn barakɛla a bɛɛ b'a la hali min bɛ yɔrɔ furan cuisinier b'a la a b'a la chauffeur b'a la hali ni bɛ to ka tɛmɛ a ka da la i b'a la wali hali ni bɛ tɛmɛ a ka da la i b'a la tari ko de ma tɛmɛ siɲɛ kelen magura ne tɛmɛ yen fan fɛ premier ministre kɔrɔ 3 o b'a la maire 12 o bɛ a la a maire dɔw yɛrɛ ko halisa olu dɔw bɛ maire la pôle économique ko nin ci de kɛra ka bila banque ma ni an taara ni kunnafoni ye ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'ale bɛ kiiri ministériya la bi n'ale yɛrɛ pôle économique o procureur kɔrɔ ye a ye taama kɛ ni ka taa pôle économique la kunun tigɛ a ma don a na la a ko n'o y'a sɔrɔ maliyɛnw presselen don ka fɛn kɔnɔ ko o de ye kiiri ye sabula kɛlɛ min ni a kɛra maliyɛnw fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko la refondation ka jamana ka jɔsen kuraw ko o di a ma o kɛlɛ ko maa caman jigi kɔni bɛ fɛn min kan bi k'o de ye ko kiiri ko o ka tile o de kama fɛn min ye Mahamadu Kasonge an ka kiiri ministre a ye taama kɛ kunun ka taa pôle économique la ka dossier minnu bɛ senna k'a lajɛ cogo min na o dossier olu bɛ cogo min na o ka dɔn dossier ka teliya joona ka kiiri ka o boloda joona walasa maaw ka laɲini ye fɛn min ye ni kiiri ka a kɛ cogo ɲuman na o bɛ se ka sabati a ko fɛn min ye pôle économique baarakɛlaw ma k'u ka kow teliya joona ko les Maliens ont la soif de la justice a y'a fɔ ni tubabukan in na a taara ɲɛfɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ pôle économique maaw kan n'u y'u kɛlen kɔ k'u ka doléances fɔ a ye k'a fɔ nin gɛlɛya ni nin gɛlɛya de bɛ an kan an ka baara kɛcogo la o gɛlɛyaw a ko fura bɛna sɔrɔ olu la joona a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye transition ye ko yan'a ka kun cɛ ko fo faso ka wari minnu ɲamina olu ka sigi faso ma baara minnu ni an ka kiiritigɛlaw kɛlen don k'a daminɛ ko baara k'u ka taa n'a ye ko a taacogo ka ye fo ka taa fɔ a to ten fɛn min ye Arizo ni ale ye cour d'appel ɲɛmaa ye ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ala a tɛna mɛn ko fɛn min ye u bɛna foroba kiiritigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ labɛn terrorisme maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko bamancɛ walew olu bɛ o la ko olu bɛna kiiri ni o fana tɛmɛna ni o cour d'assises banna dɔrɔn dɔwɛrɛ bɛ labɛn maa minnu ye jamana foroba wari ko o dun tɛgɛ bɛ sɔrɔ ka kɛ olu la o kama u y'a ɲini pôle économique fɛ ko ka dossier bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sen na n'o y'a sɔrɔ u kuncɛlen don ko olu di joona cour d'appel ma yanni kalo in tile 10 cɛ an filɛ kalo min na o ka ɲi septembre cɛ dɔ bɛ bolo dugu commencera ka video ala ko yanni kalo in tile 10 cɛ ko ka a dossier ko ka a di cour d'appel la wa dugu bɔdaw bɛ sɔgɔ minɛtaw olu bɛ minɛ minnu kan ka seere dɔɔni u ka wari lasigi olu bɛ seere wala minnu yɛrɛ kan ka siyɔrɔ falen kɛ ka yɛlɛma Bamakɔ kura siyɔrɔ bɛ falen dɛ o b'a la de wala siyɔrɔ bɛ falen dɛ o ye diyagoya ye chaque kuma filɛ nin ye i bɛ mun d'a kan Mas mun bɛ sɔrɔ ka da nin kan sɔgɔ u ka karangadaw sɔgɔ
sabula n'a fɔra k'a ye sɔmi yɛrɛ la minɛ bɛɛ b'a dɔn surukuba kɔni ale b'a senfa awɔ ale bolila i ye nin fiyɛ Kuyatɛ kɔrɔ sabula ale b'a dɔn ni minɛli fɔra kɔni ale de bɛ minɛ siga t'a la awɔ Mas bibi in na kiri bɛ ka nin wulikajɔ mun kɛ sabu ni ne ye maliyɛnden bɛɛ sago ye fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko kiri ko a minɔgɔ b'i la n y'a fɔ procureur kɔrɔ y'a fɔ cogo min na Mamadu Kasuge ministre y'a fɔ cogo min sabu kiri a minɔgɔ bɛ an bɛɛ lajɛlen na donc u ka ko teliya sabu wari minnu ni a bɛ mɔgɔw la minnu ye jamana nafolo suɲɛ sabu u k'u bisi u k'a labɔ u datuguni o tɛ an arranger kosɛbɛ sabu u k'u bisi sabu ka wari ninnu u k'a labɔ u ka biɲɛw saisis ni biɲɛw fana saisira a ka segin jamana ma sabula Bacili y'a fɔ Mohamed Ali Bacili y'a fɔ l'autre jour ko jamana ka fɛn caman bɛ u ye bien immobiliers saisis mais i b'a sɔrɔ après a bɛ tila ka tunu mɔgɔ t'a dɔn a taara yɔrɔ min a tɛ bila État ka bolo kan o tigiw fana t'a sɔrɔ donc o fana si ka na yala sabu ma kɛ tilennenya kɔnɔna la masa an b'o de fɔ Tari kuma tɛ nin ye tonton Mas an tun ye nin kuma in fɔ yan nɔ c'est que a patrouille kɔni a bɛ ka wuli justice bɛ ka yuguyugu kosɛbɛ on n'en disconvient pas parce que je pense que malien a yira k'a fɔ olu mago bɛ justice la c'est-à-dire justice ka kɛ indépendant ye justice ka kiri kɛ a tigɛ cogo la foyi kana don a senkɔrɔ système politique kana don a kɔrɔ justice ye justice de donc ni malien ko k'u mago bɛ justice la wulili kɔni bɛ kɛ siɲɛ caman an b'a ye contre la corruption mɔgɔw bɛ minɛ tantôt après an tɛ suite sɔrɔ a la i bɛ bali k'a mɛn dɔrɔn ko karisa bila la vraiment on n'a pas besoin de ça walima k'u minɛ k'u siyɔrɔ falen ka taa humidificateur bila k'u da humidificateur kɔrɔ MCA la masi an tɛ nin si fɛ an bɛ jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n'i y'a ye nin grève cayara sɔrɔw ka dɔgɔ fɛnw da ka ca nin bɛɛ ye wariko in de donc u k'a lajɛ an ka wari minnu bɛ yen u ka dɔw bisi hali ni tulu dɔɔni sera ka sɔrɔ a la u k'o bɔ k'o d'a ma walasa an ka jamana fana ka se ka a sirilen bɔ kɔfɛlaw la fɛn dɔw la quoi ni Ala sɔnna u ka vraiment u k'a lajɛ u k'u bisi de k'u tulu bɔ an mago tɛ u ka personne na an mago tɛ u ka kaso kɔnɔdon na mais on veut l'argent du pays pour que an ka jamana la développer Makura kuma tɛ nin ye Mas n'an ko Mali kura Mas nin kɛlɛ in ye a dɔ ye parce que corruption barika bonyana jamana kɔnɔ masa jamana tɛ bɔ nɔgɔ la il faut que an ka leaderw k'a faamuya Ala ye fanga don minnu garisɛgɛ la u k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ fanga sɔrɔ wari jamana nafolo k'a buruja k'a kɛ lemuruba ye k'a bisi ka bɛn o dɔrɔn d'a ma ni i taara baara de kama mais an bɛ mun de jateminɛ n'u taara u ka poste la an tɛ nɔ ye mais o nafolo kasabi sugu dɔ bɛ labɔ ko baara bɛ kɛ n'a ye an t'o baaraw nɔ si ye mais wariw bɛ tunu donc nin ye wulikajɔ min ye a ka taa jusqu'au bout fɛn wari dun a ka bɔ u kɔnɔ fo i b'a dɔn fɛn fo jamanadenw k'a faamuya an ka jamana marabagaw k'a faamuya k'a fɔ ko n'i ye walita dun n'i ye jamana ka wari dun i b'a bɔ Mas ni nin kɛra ka ɲɛ mɔgɔ bɛ na fanga la Mas tant que justice jɔlen b'a jɔyɔrɔ la Mas hali ni bɛ wari dun i b'i hakili sigi tabarikala jo nɛnɛ kɔni taara nɛnɛ t'i labile dɛ non ça va tabarikala ka dɔ fara tari ta kan tari y'a fɔ cogo min na bon ne b'a faamu ten kosɛbɛ de faut pas que ça soit pour que amuser la galerie seulement n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na a ka kɛ wagati dɔ la dɔrɔn ka fiɲɛ wuli dɔrɔn bɛɛ k'a fɔ tiɲɛna ko bɛ ka taga ɲɛ a kana k'o ye sinon Cheikh ye mun fɔ sɔmi yɛrɛ la o n'o fɔra ma mɔgɔ suruba ye boli k'i dogo sinon an ma fɛn ta an tɛ boli an tɛ taa yɔrɔ la ni mun y'a ta e t'a la de ne n'i y'a ta caw cɛ ka kuma tɛ kunu i b'a bila caw an ma fɛn kɛ an t'a kalama mun don sisan tiɲɛna an bɛ mun ɲini kiri fɛ kiri k'a ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔna la ni mun nɔ b'a la n'i ka minɛ ni biɲɛ mun sɛziri i bolo ni mun sera ka k'i la n'a yɛrɛ t'i bolo i ka si kaso kɛ a banna mais n'a b'i bolo i bɛ na n'a ye fɛnɛ sinon an mago tɛ i yɛrɛbakun ko tɛ mais i ye mun ta jamana kɔ o de ko don sinon ni i t'a la mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ jamana baara la bi an t'u tɔgɔ yɛrɛ fɔ bilen hali an hakili tɛ jugu la mais n'i bilala foroba baara la donc ni ɲagami mun kɛra o yɔrɔ la k'i to o baara la
i be wole be ɲiningo la o tɛ kojugu ye kunnafoni di sɛbɛn le sphinx ale y'a yira k'a fɔ ko jɛjugu ko a laban ye ɲɔgɔn kɔbila ye a ye i bolo don k'a fɔ ko kabini ni yuruguyurugu kɛlɛ in o daminɛra k'olu kɔni kelen don k'u ka kamera ni ka a ɲɛsin cour suprême ma olu kelen don k'u ka kamera o ɲɛsin cour suprême ma ko dunduguma kuma minnu bɛ yen ko caman kɔni bɛ yen u bɛ min kalama a la o sphinx y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye madame Boire Fili ale ma minɛ wa Fili sphinx yɛrɛ y'a tɔgɔ da ko Fili la bazardeuse Sphinx b'a a wele ten de kunnafoni di sɛbɛn le Sphinx ale b'a a wele ten de a ko Fili ɲininkali kelen ko Fili ko ale jɛlen don nin ko la i b'a fɔ nɛnji k'ale jɛlen don nin ko la k'i b'a fɔ ko nɛnji ko sabula ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Sumahila Bubey Mayiga waati min na Laji Burama Air Force One n'o ye avion belebele in ye a kuma bɛ sen na waati min na ko a ɲinini ale fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale de bɛ nafolo kɛsu a kunna k'a ka wari ko ka a di walasa avion a bɛ san maa fila ko o de ye a ɲini ale fɛ Umar Tatamli premier ministre ale ni Sumahila Bubey Mayiga ministre de la défense tɔgɔw bɛ ka fɔ dɔɔni o don kunnafoni a taara ɲɛfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Sumahila Bubey Mayiga a fɛnɛ ko ɲininkali tɛnkunnen kɔ a la waati min na k'a fɛnɛ seginna Fili ale ka kuma kan ko ale taara ɲɛfɛ a fɛnɛ ye maa dɔ tɔgɔ fɔ maa min ni o ye Ben Barka ye ni ale tun bɛ investissement kunna ko ale ye o tɔgɔ fɔ Tatamli ko o tɔgɔ fɔ ko Ben Barka ale ni Tatamli ko Tatamli ko ye premier ministre ye Ben Barka ale tun bɛ investissement o kunna ani initiative privée ko o tun bɛ o kunna ko n'i ye Ben Barka yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale den don a bɛ fɔ min ma a neveu a den don anw fɛ yan a den don neveu o ye i den ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko olu fila k'olu de tun bɛ ka kow u jalatigɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bibi na ko sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ ko ale yɛrɛ fɛ ko Tatamli ani Ben Barka ko o de ka ɲininka Fili ko Bubey ni Tatamli ka ɲininka Bubey fɛnɛ ko Ben Barka ale ni Tatamli ko olu de ka ɲininka bamananw ko ten jɛjugu o kɔ ye ɲɔgɔn kɔbila ye kunnafoni taara ɲɛfɛ a y'a yira k'a fɔ ko foyi ma tiɲɛ o ye nin yɔrɔ titre ye Sphinx kɔnɔ foyi ma tiɲɛ à l'occasion de la rentrée scolaire les deux enfants de Sumahila Bubey Mayiga sont arrivés à l'école Liberté hier matin à bord d'une nouvelle Lexus V8 flambant neuve conduite par Sidibé leur chauffeur Cheikh on est un grand frère on est un grand frère. On sait pas. Coïncidence. Tout n'est pas coïncidence. Conduite par Sidibé, leur chauffeur depuis plusieurs années. Comme le dirait l'autre, faut y matcher. Kunu k'olu ka caméra k'u y'a branché école Liberté ya o da la i b'a dɔn k'a fɔ Faransiikaw fɛ yen kalanw olu taara ka ban n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Liberté o ni Faransi programme de bɛ ɲɔgɔn na k'olu kɔni y'u ka caméraw ko o branché ni ka a jɔ école Liberté ya da la a jɔlen ko yen ko sɔɔni kɛra dɔrɔn ko fɛn min ye mobili belebeleba den dɔ a bɛ fɔ min ma Lexus V8 o don a kurakura o nana jɔ maa min bɛ valan na a jamu Sidibé ale bɛ ka mobili boli Sidibé in dun Bubey ale ka chauffeur don a bɛ waati jan bɔ a ye mobili dayɛlɛ ko Bubey denw olu bɔra ni ka don ekɔliso kɔnɔ ko n'i y'u ye u b'u u cogo la foyi ma tiɲɛ u fan fɛ kunnafonidila ka kunnafoni don Sphinx kɔnɔ. La main passe ou bien on avance. La main passe ou bien on avance. On avance. Faut matcher de. Il faut matcher. Laji Burama Air Force One. Ko tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka avion. Ko sɔngɔ bɛ ka fɔ a la ko o si t'a sɔngɔ ye. Ko tiɲɛ yɛrɛ la ko avion in sanna miliyari 3 de. Miliyari 3. Ko hali miliyari 7 ko c'est faux ko miliyari 3. 3 milliards. 3 milliards.
ne m'a f'i ye n ko n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ bɛ dɔn dɔɔni o don ko tiɲɛ yɛrɛ la ko avion in ka a sanna miliyari 3 de kunnafoni di sɛbɛn le Sphinx a y'a fɔ olu dun ka nkalontigɛ a man ca u bɛ se ka fili nka u ka nkalontigɛ a man ca n'i ye ko ta k'a lajɛ u y'u ka sɛgɛsɛgɛli ni ka o kɛ sɛgɛsɛgɛli kelen kɔ ka ban u y'a jira k'a fɔ ko avion in ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a sanna miliyari 3 avion in k'i b'a ye k'a fɔ ko Australien olu de ta don a tun bɛ Australien dɔw de bolo olu ka avion de kun don ko Australien ɲininkali a taara se a ma olu ye ɲininkali kɛ ka a gun fo ka taa se Australien yɛrɛ ma fo Australien ko avion sanna ale bolo miliyari 3 de i b'a dɔn min kɛra o ye avion san ale bolo miliyari 3 ka société dɔ dilan u yɛrɛ ye société min ni o ɲɛmaa ye Michel Tomi ye ka a kɛ sa ka avion sɔngɔ c'est-à-dire u y'a san miliyari 3 Michel Tomi ale fana ka sɔrɔ k'a fɔ k'ale bɛ avion feere miliyari 7 maa wɛrɛ minnu da donna la kuma de nana kun cɛ sa fɛn min kan min bɔra faso yɛrɛ kɛsu la o de ye miliyari 20 ye miliyari 3 dira avion tigi ma a tɔ o de tilala u ni ɲɔgɔn cɛ ko filɛ nin ye n'i ye ko ta k'a lajɛ kunnafoni di sɛbɛn a taara ɲɛfɛ a ko maa dɔ bɛ yen ko nka ko o tɔgɔ tɛ ka bɔ kiiri fan si la ko ka sɔrɔ o maa kelen ko o ye sefa wari miliyɔn 900 sɔrɔ nin ko la a tɔgɔ ko Usman Buare a kelen k'a ye miliyɔn 900 sɔrɔ nin ko la ale tɔgɔ ko Usman Buare Buarekɛ ko a y'a ka wari kɔni sɔrɔ ka a bila a kun ko nka ko enquête fan si fɛ vérificateur ta wo ani min bɛ senna wo ko Buarekɛ ko a tɔgɔ kɔni tɛ ka bɔ nin si la ko ka sɔrɔ a fana ye min sɔrɔ ko o dagosi ka bɔ fo ka taa fɔ a to ten ko maa wɛrɛ bɛ yen k'olu kɔni olu taara u ka wari ni ka taa a bila banki la banki min ni a bɛ fɔ a ma ko Banque Atlantique olu taara u ka wari ko to o bila yen ko n'i ye ko ta k'a lajɛ o maaw la ko miliyɔn 500 o dira dɔ ma miliyɔn 200 o dira dɔ ma nin bɛɛ ye opérateur o dira maa kelen ma ka tila ka miliyɔn 200 wɛrɛ k'o di maa kelen ma miliyɔn 500 o fana dira dɔ ma miliyɔn 200 o dira min ma n'an ko o yɔrɔnin kala tubabukan na a tubabukan ka di kosɛbɛ janginɛ komi e kalannen don i bɛ a kɔrɔ fɔ an ye l'un des banquiers banki baarakɛla don l'un des banquiers aurait à son tour vacciné un ministre de la République avec 100 millions. Perfection financière. C'est le mot. C'est sa perfection financière. Oui. L'un des banquiers aurait à son tour vacciné un ministre de la République avec 100 millions. Ce qui est bizarre dans l'affaire, Ousmane Buare ne figure pas parmi les personnes attraites par la justice. Un oubli mystère. Aïe, qui va là? Il n'a pas fait tout comme là. Toi, tu vérifies tes rapports là. Mais yini ningalo be yini munge iba Ousmane Buare to be ke kuma chama akuma la o yini ningalo tay wala yini ningalo tay mais vérificateur ga rapport la ite Ousmane Buare kamalen ita to ya la Buare adu suna atogo folen la akelen du ay million keme kono don de soro de masi million keme kono akele lucele o malien den joli ni ore mun e milliard fendu million keme kono don jolbo je 1 milliard la 100 millions de 100 millions de millions ça c'est 1 milliard aja ni be million keme kono don la ba ko 100 millions il va faut 100 millions dro o masi ay ba fote ne o million keme kono don o chama me mami mbolo 100 millions mu yo bolo 900 millions o be mami mbolo masi ba faut 900 millions tiki fana madro ko 1 milliard arrondi de ça c'est en mathématiques mais au milliard de 900 millions makura joli o 1 milliard la bon ali banque me wa soro fana ta soro bien sûr 200 millions dira mi marché de banquier le banquier barakela de o ale fana de fana ministre arrosé ni sain peut-être il va le ministre arrosé on a massé c'est que lui-même il est garanti non il n'a pas arrosé il a vacciné fou il a vacciné
ka funfuni million de tiena avion sanin jara tiena ne wardu ngoy be ita soro be faso na folo hey beka mali ndin kilingi Allahu akbar imo joli ni yoray kuna fali ataranya fe swensi kono halisa be swensi kadi ko jugo ni bami ya soro ka kala awo akadi duman chama obe akono la do aya ira ka fo ko bubu shishe anyame bubu shishe ka be nyame ka ulufe halisa wa dogotoro ni ko taka alaje o ko abora Abidjan ko ga ko ma chama te min kala maka ye wati ni ke Abu Dhabi fene o awo Abu Dhabi ka aye watini ke aye watini ke manamina asorola ka mesa ka fo ale mami norob la primature la Soumaïla Boubé Maïga le tigre de Badala ni ben mega toko kura fo amabi jana ben to men ba makuno bon kura an demsen am be fendo gen bon kura to am be fendo gen yu wola oh, ore tutto ide. A toi, c'est pas l'era. Aïe, l'era. Oh, moi nyine. Are. C'est l'era. Aïe. Moi si je souris mais. Hein? Eh aïe oye tonso. Aïe me gagner ni galge. Oye tonso. Souris. Sauf souria. Oye tonso. Oye tonso. L'era. Toto mais. L'era c'est pas tout. Oh, l'era oye toto. Ni arabe sebe tere ba labana tere ba labana ibe nyina be ka jama ijo o te me muira termine la personne ay o te ara ni ya fa to kana koroba la koy alaba abura modola we fa ko o modafa no balaw mais on dit ara uba fo mun ko ara de terro mais o ka adaduguma ka boli ka adaduguma ka adisi dadugolo la ka boli ka fen shega mais ya ara de l'air aussi ya ara de l'air o do lanjire a ko flex hawo iba ka foko mana mina dogotoro bubu sise ayame ka foko le tigre de Badala ko ale shiro ko o falena ko abora fando fe kata famre fe Bamako kono la ya kasoro ama voyage kasoro ama passeport ta kasoro visa o masigi aka passeport kaka ashiro fale so mada nani fe ne kanyeta wati kabona ye bananga bugula ya ko ukunana ye Bamako tedi Bamako Dravela Bamako bulbana le thé qui se trouve à la fin des haras, c'est le tigre. C'est pas moi. C'est pas moi. Parce que parce que avora onye fena école là boya ntaro ne automena lettrife agouti égale toto voilà agouti bon agouti ayi agouti est fini ça agouti est fini konyina oh mais agouti égale toto avec lui on va faire mais konyina toto c'est pas pareil de agouti il va sur au bel famille clé c'est voilà c'est des orangères voilà c'est le mot de la même famille voilà c'est le mot de la même c'est la famille des orangères non je ne suis pas fort en biologie parce que afora dans les classes littéraires avec fort ni lettre mot là-bas na kasoro a lettre te prononcer a te sonner o ka abaira abora fendo la be fendo ko fo non tu es fort voilà parce que ra te mimbala on ne prononce pas le T voilà donc ja le T est tigridi merci tigri remi hein tigri remi jaramangana voilà ya ate tigridi o mas me nugu ina fo sai wa fo minuma ko arade bar ko roid me arade bar minu yara te ko bar kono kuma shige arade arade MZA
ne kuma kuma in famu akai e be feka mun ne fasa akai ne data akuma tola kuna foli disebe aya ira ka boko kabini dogotoro bubu ko ayo ome ka sira ka bo Abu Dhabi droninga ikunda Niger ka o kale deumbe ka beta oluka rentrée scolaire kaka o labe ko dore tede aye min fo somi yira la ko o ka bakungulo o temo re o kumai o ko o kuma kele ndi do o bol damne le ha o bol damne le me bo fure masi furi kere faga kumate kuma boli bel ngo do avion bi bu bolo ko son go ta fo ko an rendez-vous pousser doni ka fien jadem na ima shia ya tabare lagia shia mati do ker fa fe ya o kera mamadi ma fo kabna shia ta ko bolia o ker fa mi ga jabi mo me ma ba boli ko kuma boli boli cheya be mi Sina kuma boli abara ta sai ga kuma ala ma nga frontière da kerfa ya fore ko la jibrama mal en point amangene ko saya ko kuma ko ni ko galoma ko me ko tiere la ko la jibrama ka mangene wallahi ka mangene c'est pas des paroles amangene redi OK ko aga bana mamiya juguya Alassane do kono war Alassane o ya jatiga ay already ko di already bana juguya kuna vole di semaine les Sphinx akoko l'ex-président de la République Ibrahim Boubacar Keïta est mal en point depuis un coup de fil du président ivoirien Alassane Dramane Ouattara qui lui a fait savoir que la situation dans laquelle Karim Keïta est à Abidjan ne peut pas durer. Pour lui, il serait souhaitable que ce dernier se rende à Bamako pour répondre à la convocation du juge d'instruction Maïga qui a lancé un mandat d'arrêt international lancé contre lui. Puisque, a-t-il dit, Tili Yegonier, Alassane, le jour où lui Ado ne serait pas là, ça va sauver. Il sera extradé. Ibeka ayant appris qu'Ado est malade, est tombé lui aussi malade. À tel point qu'on a appelé le cardiologue Diarra à son chevet. À son chevet. Bien que la rumeur le déclarant mort soit fausse, l'homme serait quand même mal en point. Ce sont d'ailleurs ses proches qui pensaient que l'irrémédiable était arrivé, qui sont à la base de la dite rumeur. Dabama kawule rede serama lu jatige ko jugu de freye kibariya inchari kibariya jelendo kibariya ya ira ka foko la jibrama sebeni ngoro fama koroko amangene bi chien rere la ko ga ko ngunungunu kami mesena ka foko andaba maka wole sirama ko tiente o ngunungunu kana ko ga ko femi tien la jibrama ko amangene aga bana sababu dorete kono wari jamana fama oya awele ninga afwaye ko ambe domina ko bi ko atoko Karim Keïta idenge anga ablakana malila ko sabula ko nama blakana ko ni domina ko ne tia ni domina nete fangala walma domina nete dugolo ko kamble ko mawro nasro mamunu na songa ablakana faso kono la lare abigwan o kuma ko ni fora la jiburama amakala do anyina ka benoyi nga aye kibaruya soro domina ka foko ame domina ko bi kono ware jamana fama ko amangene ayra tunne do ma chamana do ko covid do ere ko femre do ko ni tunne do ma chamana ko ni gara sababu kala jiburama ka ajatike balaw jatige ere de laba onana ke banayi alla adusukuna aka dusukun furakela min bi iwasado adusukuna no docteur Jerai wele blalo mako kana jona kana laji burama laje akrefamgo olu jatige ko jugu yere de ko wati sedo ka boni ko waro ka foko wati sedo asoro daba ma alema wele like flo na foli fleni nous en parlé ou bien on continue nous en dit un peu antenne tota
anga to ta ko ni me fe ɲini ngali ke convention mi tun signera o kɛra cogo di o bɔra ma on se parler mais ni mun ye hadamaden i mana mɛn i ka ko la cogo cogo maaw b'u ta la ala b'a ta la Alassane bɛ yen Alassane tɛ yen a fa yɛrɛ bɛ yen a fa yɛrɛ tɛ yen Mali kiri bɛ yen Mali kiri tɛ yen dola ni kiri bɛ kɛ a y'a diya a ka kɛ yan a m'a diya a ka kɛ yan a kɔni bɛ kɛ a bɛ kɛ dɛ mais k'a fɔ ko cɛkɔrɔba man kɛnɛ diyagoya o ye parce que n'i ye kumaw ta k'a lajɛ bɛnkan minnu tɛmɛna ni farafinna jamana ɲɛmɔgɔ cɛ k'a fɔ ko a n'a a ka denbaya k'a b'i bolo bila sɛbɛn na ko layidu dɔw tun dira a ma k'a fɔ ko ɲangacili dɔw bɛ yen k'o tɛ ta ka ɲɛsin ma bɛɛ kɔni b'a dɔn o kɔni tun ye kumaw de jamana in tiɲɛna ka se yɔrɔ min ma n'a fɔra ko a denw bɛna wele kiri la walima a nɔfɛmɔgɔ dɔw a dusukasi barika ka bɔ a kan a bila yan yan'an ka taa sugu la i b'a ye k'a fɔ assise nationale a bɛ kɛ a bɛ kɛ nafa b'a la wa nafa t'a la fɛn min ye fasodenw ye u y'u hakilina ko o fɔ a kan assise Yaya Diallo assise nationale i b'a ye k'a fɔ Togo n'o ye Jado Togo ale ye ɲininkali kɛ maaw la kan a ye min sɔrɔ an k'o lamɛn. Jamana fanga ɲɛma Premier ministre Choguel Kokala Maïga a ka dantigɛli dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔba dɔ bɛna kɛ sigikafɔ min senfɛ jamana kunkanko kuma bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale de la refondation yala hakilina jumɛn bɛ maliyɛnw la o sigikafɔba in la anw ye an ka micro ta ka don dugu kɔnɔ an ye fɛn min sɔrɔ o de filɛ nin ye. Bon ne tɔgɔ Bagoni Jara ne bɛ bɔ Marikala ne bɛna kuma assise nationale min bɛna kɛ sisan n'o y'a fɔ k'a fɔ k'a musaka bɛ t'i kuncɛ miliyari 2 la jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na nin waati in na a tɛna kɛ fosi ye wari tiɲɛ kɔ ne kɔni b'a ɲini premier ministre Choguel fɛ k'a ɲini président Assimi Goïta fɛ an ye Jalawa inclusive an ye o kɛ ka national kɛ bon ne kɔni ka faamuyali la musaka mun bɔra ka don la o papier dalen don nɔ o ma foyi ɲɛ bon o ɲɔgɔnna wari tiɲɛ wɛrɛ de natɔla filɛ tuguni a kɔni ka di ne ye ne ka hakilila la m'a fɔ a ka kɛ ne ta ye o miliyari 2 min n'o y'a fɔ k'u bi o kɛ ka nin baara nin kɛ sisan u ka mɔgɔ ɲini expert dɔ ɲini minnu bɛ se k'o kɛ ka usine mankan dɔ jɔ miliyari 2 bɛ se ka usine mankan dɔ jɔ maa 50 bɛ se ka don baara o dɔ fara jamana sɔrɔ kan o kɔni ka kusa ka wari bɔ ka taa don nin na ça ne sert à rien a tɛna foyi ɲɛ dɔw kɛra ka kɔrɔ jaabi ma sɔrɔ o la o kɔni ne ka hakilila ye. Ne tɔgɔ Umaru Jara sigiyɔrɔ bɛnnen no Sebeni kɔrɔ ma assise nationale min ma fɔra premier ministre fɛ ko a bɛna kɛ ne hakilina la nafa tɛ a la ka da kan lajɛ caman kɛra mun ye deni ye ani ka fara lajɛ wɛrɛw kan m'olu kɛra Maliko kumaw kan ne bolo olu kumaw bɛ se ka ta ka lajɛ majɔ bɛ yɔrɔ minnu la k'u kɛ ka ɲɔgɔn dafa pour que u bɛ se ka baara kɛ u kana taa an ka nafolo ta ka taa ni nafolobɛn ta ka taa da don nin ko in na k'a sɔrɔ ko min ni a nafa ka dɔgɔ ka da ka kuma fosi tɛna ta ka fɔ assise kɔnɔna la mun ma deli ka fɔ Maliku kan ka tɛmɛ o kuma tɛ yen nɔ. N'a hakilinata ye min ye ni assise ko min bɛna sigi sen kan n m'a fɔ k'a man ɲi nka i yɛrɛ k'i sigi k'a lajɛ bɛn tɛ se ka kɛ yɔrɔ si ni sigi ka fɔ tɛ yɔrɔ min na o ye kelen ye ni parti politique mɔgɔw dɔw la k'a fɔ ko u ma sɔn kun b'a la o dialogue national mun kɛra conférence d'entente nationale mun kɛra olu mɔgɔ kelenw de wulila ko o jukɔrɔma tuntu tinti ka tɛgɛrɛ fɔ k'o valider o validelen ko jumɛn y'a to olu ma se ka wuli k'u jɔ k'o banba sisan Choguel nalen n'a ko k'a bɛ assise a b'a a ɲini jamanadenw fɛ ka assise sigi olu parti mɔgɔ kelen minnu ye fɔlɔ ni filanan kɛ o sigilen sen kan o ma bato olu tun bɛ min olu jɔyɔrɔ kɛra mun ye olu mɔgɔ kelen bɛ tila k'a fɔ ko n'u banba k'a fɔ ko o man ɲi ne m'o faamuya il faut que o fana kan an jaabi o la Mali ɲɛta sigikafɔ tɛ yɔrɔ yɔrɔ a jamana tɛ ka ɲɛ hali dugu kɔnɔ ni sigikafɔ tɛ bɛn tɛ kɛ mɔgɔ ko mana na dutigi mana na i mana taa du o du kɔnɔ f'i ka sigikafɔ de kɛ ni Choguel nana président Assimi nana n'a ye Choguel ta ni Choguel ko k'a bɛ assise kɛ ni ɲɛ to mankan wɛrɛ la o n'i y'a ye Choguel ko k'a bɛ se k'a kɛ a dalila de b'a bolo a wari bɛ yen ne ma ban ne bɛ ɲininkali mun kɛ sisan ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma jamana bɛ yɔrɔ min na sisan waati min b'u bolo est-ce que assise bɛ se ka kɛ k'a bɛn a ma wa n'a kɛra k'a bɛn a ma n'a votera olu bɛ se ka appliquer wa. Bon ne kɔni y'a dannen kɔni ma vraiment ne ma nafaba ye sigikafɔ in na bilen
kadamunga kay bega tunno ay si ga fodo ke adno ngakilla bengara mun ngalu magam binno o timenen ko fe kurita kili tradition konnana si ga fodo fene kira bengara mun fene ga du fene binno o na killa o fa be binno fura ko jamana e continuité di andoni jamana e continuité olu munun kera kateme donc kay se ka barakene wi o kana fo kubina sika fo la bentuguni parce que ni ko kiba sika fo la bentuguni atne de basugo wota jamana kono problème ngacha élection binno donc ni angam na ngi abina tani fine takujugu tanu perlon déjà parce que ani élection to manjamli na fura ko assist la be kono ko amna ta be fando kan tuguni fendo benu ngara fendo kan ko olu shima se ka la wala aflo donc ne le ko mbulu asisi ngoni permanente na faba ko nala le to abukar dunya nsigoro benno nyor kuma bi ambe kuma mka ka fo ko sikal kanga asisi nke ni abdije benendo milliard flama ko na so na faba la obe na fatala ne ka famia la na fabate ala même na so ka fo ko président benika akilnando ebe premier ministre benika akilnando ni na jamana so to amna ebe fe ka shiri ika pushona ebe sika na ni feremi ebe siko fere de wasa jamana ka tanyefe mais faut anga don on ma glan ka be fendo kama folo en le dama ni ontier folo la bama na fo ko ma fo ko siga fo e damuye awo siga fo fena e damuye ala me yorom na bi mais o meke jamakulu fe ni jamakulu mi beka akinat ni clean o la siga fo meke damuye ni jamakulu beka akinat e clean di beka akinat de me fe jamana ki tanyefe beka akinat de me fe na jamana ka bo dugu koro ibaye itasoro o jamakulu o ma nyon famia fin dollar o me fereke kasika fo ke wala sa o sika nyon fana o fana mais bi ambe katam kono bi mali be tuam na bi malen de modali mun bi en fait bi est-ce que andara la ka fo sika fon ko sa obi sika ko absika de solution jamana no kono wa par de sika fo ma ke folo ko mun kan aba ko nana olu dono déjà parce que malen do tay mali ko yi malen do tay jamana ki tanye mais la plupart des maliens aussi olu chamantai intérêt ko di o kala no ka o ka intérêt bla jamana sanfé Hello kunafuli ale de be ma fa ka soro ima dore bla ida ma kunafuli aga usani ma kuna shirile afsa no yagine iborasha ka maula me assis kola ibe mun soro ka fo bon assis comme premier ministre a baka akilnaula ka foko assis ka ke iba warda don assis ya milliard fla bon milliard fla no de kanga do na soro abeke ka mali kuma bo ne bolo milliard fla mancha mais na soro abeke tendron ka fo amna ke anga sigi anga kuma no do ne bolo na fatala mais comme kuma abto ka kuma ro foko asisi na akera ali mogo mun la le fangala abe wajibe o tigi ka asisi mina akilina mi bon ne taro o wajibe li nasira ko lu nyefan e ayo nyefo de abe wajibe to mina oh na be wajibe bo kan ni dalumuni sabla aka gele parce que jamana marali wakati janla ko parce que président Kouran na ka projet de société voilà on a tawbena mais ni feno be ka fo ame jamana be wakati mina ani o président mina le jamana be ke la ala dola fongo nyonga mi ni fem mola alere mécanisme de l'état be baro a koma no donc ka fo ka be wajibe ka ke bon absa ke no dialogue fena no mo ba fo ko oli o ani ibe ka korle mununge a bekera mais aya e fema bolla maintenant soroko ni ne pse gato abe wajibe a mo ko ka ke a wakati la ne bolo problème dala sono milliard fla o mancha sigla sigim be ko maldien bebe nyonga surala wani maldien be akilina beta ne bolo o milliard fla mancha parce que ma o milliard do ay do fo sano o kele 900 millions diro kelema mana ko tabarkala anga dine nyama olu e nyogonye dogokun temene konolala nyogonye ibaye ka fo asrola imam Mahmoud Diko aleka la nyini fe au conseil islamique nyema ba alekmbe kene kono katase chrétien olu ka nyema ma ani dine nyema chama ni bela jele ngbe kene kono feminye jenaba damele ale min soro akola o de fleni anga dine nyema
ɲɛmaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ani jamana basigi la. O de la an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi o dogolen tɛ jamanaden kelen kelen si la. Walasa ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛn ani keleya kɔnɔ an ka diinɛ ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye dɔgɔkun kɔnɔ. Imam Mahmud Diko ka laɲini kɔnɔ an ka Haut Conseil islamique ɲɛmaaba Sherifu Usman Madani Haidara fo ka taa se an ka chrétien diinɛ ɲɛmaw ma. Ɲɔgɔn ye kun cɛra ni laseli ye laseli min bɛ bɛɛ lajɛlen wele an ka keleya bɛn ani transition dɛmɛli ma. Maliyɛnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ. Imam Mahmud Diko ko jamana o diinɛ kuntigiya n'a ɲɛmɔgɔya a bɛ e de bolo. O jamana kelen in na ni kumana mɔgɔ miliyɔn b'i laminɛ ne bɛ cogo min na ale bɛ ten. Anw ka sigi k'o jamana ye o bɛ bin ko anw tɛ fɛn f'o la an tɛ fɛn k'o la ko hɔrɔnya tɛ sɔn o ma danbɛmaya tɛ sɔn o ma ne ka damira t'a to ko n ka sigi ka nin lajɛ ten an ma foyi ɲɛɲini ayi n ko a bɛ wajibiya ne kan a bɛ wajibiya e kan anw ka wuli ka se mɔgɔw ma anw ka wuli ka jamanadenw wele o kuma wele ma da de don diinɛmɔgɔw fɛ. Sherifu Usman Madani Haidara. N'i y'o bila i kunna i fililen don. Taa cogo si tɛ jamana in na ka diinɛtigiw to yen. N'u y'o bila i kunkolo la i fililen don. Alors anw ti foyi ɲini an ka jamana ka basigi. Mɔgɔw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Tuma bɛɛ dɔw b'u profiter diinɛmɔgɔw la mais f'u k'a dɔn diinɛmɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. Ani chrétiens tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an silamɛ dama tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Nin bɛ tan o ye silamɛya taacogo ye o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye. Hali sugu la feerefɛnw tɛ kelen ye. Alors o la silamɛya la bolofaraw b'a la mais a bolofara ti silamɛ yɛrɛw dusukun fara. An bɛ ɲɔgɔn bolo su fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo tile fɛ. An ka diinɛ ɲɛmaw olu ka kɔrɔfɔw ye Makura i bɛ jumɛn sɔrɔ ka fɔ a la. Mas diinɛ ɲɛmɔgɔw kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan jamanako la ne kɔni fɛ hakilina ɲuman don. Tabarakala. Ne yɛrɛ fɛ a waati sumayara. A kun kan ka kɛ joona. A kun kan ka kɛ joona parce que mas n'i y'a ta k'a lajɛ jamanaden fanba caman bɛ yen u bɛ diinɛmɔgɔw lamɛn. Donc n'u ka wulikajɔ kun barika bonyana est ce que anw bɛ yɔrɔ min na bi an kun bɛ se yan. A filɛ dɛ. An kun bɛ se yan parce que an ɲɛ b'a la hali n'i ye an ka camancɛ yɔrɔ ni nord fanfɛla ninnu jateminɛ k'a lajɛ dɔw bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ diinɛ ko kɛlɛli la mais ne ninnu kun farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka jamanadenw na faamuya ninnu bɛ ka kɛlɛ min kɛ est ce que nin fɛn ninnu tun bɛ avancer ka se an bɛ niveau min na bi yan donc ne kɔni ne yɛrɛ y'a ye télé la l'autre jour a diyara ne ye parce que ni yan'aw k'aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aw ka mɔgɔw k'aw sama-samani na a cɛ man ɲi mɔgɔw k'aw faralen ɲɔgɔn kan donc ka essayer ka don jamana gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ yaasa jamanadenw bɛ lafiya cogo min na. Tabarakala. Kuma ɲalen an bugunikaw ko ten i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an bɛ foli ka di an ka jamana gouvernement ma sabula an ye kɛlɛ min bolo da yan n'o ye lujura kelen don maa minnu garisɛgɛ ye o ka bila u ka hakɛ kɔnɔ conseil des ministres tɛmɛnen décision taara a taara décision taara tabarikala ko ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ a kɛcogo yɛrɛ la koyi a décision taara conseil des ministres la an b'u fo o ɲɛrɛsɛ i bɛna jɛ min ci o jɛ i y'o classé min bon jɛ bɛ n bolo a bɛ n bolo fɔlɔ voilà jɛ ma ci fɔlɔ décision taara donc jɛ gulonnen don ko ka tiɲɛ yɛrɛ la ka bɛɛ bila i ka hakɛ a kɔnɔna la wa ko damakɛya foroba baara la ko o waleya a waleya cogo yɛrɛ la a fɔra tan conseil des ministres a sen fɛ n ko halisa an bɛ a fɔ transition maaw ye u ka to ka arajow lamɛn anw de bɛ jamanadenw ka degun dɔn anw de bɛ to ka jamana kɔnɔdenw ka degun ni ka a lase a lase cogo yɛrɛ la o tɛ an b'an ka gouvernement fo o la nin ye baara ɲuman ye an kana a kɛ critique dɔrɔn ye n'u ye ɲuman min kɛ an ka o fɔ ni ko o da kɛnɛ kan u b'a fɔ Fatumata Sise ale y'a ka micro ko o tengu Amadou Koita ministre Amadou Koita dala i b'a ye k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni parti politique u ye ɲɔgɔn ye jamana koba minnu bɛ yen ni ka kuma o kan kuma kuncɛlen Amadou a ye nin de fɔ tɛnɛn tɛmɛnen kuma ɲɔgɔnya ganna kosɛbɛ
anga fanga nyema shogal ko kala maiga ani berebere litoni nyogonche eri chama kuma nyogonya o kera sababu ye uga kuma jamana ko bauka korofo kunchele anya mikoro jo ministry koro Amadou Koita dala ay femi fo o de fleni ya foto ko mina ane premier ministre Dr Shogal ko kala maga ay nyogoy an kuma na ko selo masala nyoye hira kera hakilna mununka o ye organe unique de gestion ani fana assise national organisation beni hakilla bebe fli ka de ka nyede kan mais kuma be hakilna fo an ye min fo drango akaka nga sigali bi nan sigira ka kuma nan sigira ka felo bo nyugo fe jamana ni mo bo le labi parce que gela manga jamana kono bi ma chita ni ala fe politique ko gela kana foro ko tuguni premier ministre era ko aka ministre saba no ye ministre de refondation et de la réforme de l'état ane ministre de l'administration territoriale ane ministre délégué des réformes kanolu bla nyoy ka se ka hakilu faranyon ga libi pour ka mse ka benga ko ka tugumna on fait hakilna munu fora bekay assise nationale si ka fo edamui organisme de gestion malien be ko ka sigi fora dialogue national inclusif fona konana yano fana ka se atete ka ala ka hinala ka toy akuyo commission do sigi na ba forma commission daba o fana kun ya laɲini mais hakilinaw be fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ jumɛn o ye waati min tora parce que an fɛ kalo wɔɔrɔ min tora sisan n'i ko k'i bɛna organe unique sigi ko ka se k'a cɛrɛ jamana fan bɛɛ o ka se ka baara faamuya baara ka se ka kɛ nimisiwasa la an ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni o de la an ka fɛlɛ ye min an ye cadre min sigi n'a bɛ fɔ o ma cadre d'échange pour une transition réussie n'an ye regroupement politique caman ne parti politique kuloman caman anw fɛ bi an bɛ se ka texte adopté min tora an ka administration renforcée an ka seni ka mission an ka contrôle fara mission de suivi et d'évaluation kan ani fichier an ka se ka audit kɛ ɲɔgɔn fɛ donc peut-être n'an ni ministre ye ɲɔgɔn ye an na se ka kuma o bɛɛ kan an ka laɲini ye min ye fɔlɔ an ka se ka bɛn fana chronogramme kan n'o ye waati min bɛ boloda pour que kalataw bɛ se ka organiser cogo min na sabula an jɔrɔlen don mun na o kɔrɔ an ye layidu min ta k'a fɔ ko transition bɛ kɛ kalo 18 kɔnɔ an y'a ta an yɛrɛ ye an y'a ta ɲɛmɔgɔ ye a ka kan an k'an sigi ka kuma pour que an ka se k'o layidu timɛ cogo min na o de ka ɲi an ka jamana ma o de b'an ka jamana sankɔrɔta o de b'a to fana ni ɲɛmaa bolo bɛ to ɲɔgɔn bolo pour que jugu kelen minnu b'an na n'an b'a fɔ o ma terrorisme an ka se k'olu kɛlɛ a filanan fana ko assise nationale c'est vrai Mali ye sigi ka fɔ jamana ye mais an hakili fana ye min y'o la an ko k'a fɔ Mali ye sigiɲɔgɔnya caman kɛ an ye conférence d'entente nationale kɛ an ye états généraux sur la décentralisation an y'o kɛ assise sur le nord an y'o kɛ an ye dialogue national inclusif kɛ wa fanga yɛlɛma fana nani an kɛla ka concertation nationale fana fɛ anw fɛ Mali problème bi texte ko tɛ bilen Mali problème ye min ye dɔrɔn minnu hakilina minnu sɔrɔla la ni texte résolution minnu bɔr'o la olu bɛ se ka appliquer cogo min na n y'o de fɔ an ka kumaw kɔnɔna na an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn ye caman kɛ an bɛ bɛnkanw k'a kan an t'a latime mɔgɔ wɛrɛ bɛna ka na minɛ an bolo u bɛ taa u b'a kɛ ka ɲɛ donc an hakilina o de ye mais je crois que n'an ni ministre ye ɲɔgɔn ye n'an ni ministre ye baara kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka to an ka bɛn parce que jamana ni mɔgɔ tɛ gɛlɛya foyi la bi an ka laɲini tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya politique foyi ka na transition ni an bɛɛ de ka transition ye transition ye waati de ye maliyɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na transition ye waati min an bɛ se ka na ni basigi ye waati min an bɛ se ka na ni bɛn ye waati min an bɛ se ka kuma di jamanadenw ma jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na donc an kɔni an hakilina o de ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a b'an hakili la fana k'a fɔ ko an ye ministre saba ninnu mana ɲɔgɔn ye n'an sigira ka kuma ka kow jateminɛ ɲɔgɔn bolo ka fɛn kelen dɔrɔn fɔ dɔrɔn Mali de b'an bɛɛ sanfɛ n'an y'o baara kɛ ni ala taara sɔnna a ma an bɛ sɔn ka bɛn. Voilà kɔrɔfɔw olu faamuna kunnafoli an bɛ a kuncɛ ni min ye bi o de ye Goodluck Jonathan l'ami intime de Janginɛ o tɛ yan segi ko awɔ dɛ segi ye nin gɛlɛya dɛ o don famakɔrɔ don Janginɛ famakɔrɔ yan ayi n'i kɛra famakɔrɔ ami ye ma sɔn o ka ɲi o a ko filɛ sa o sinon programme bɛ Janginɛ la bi ninnu ka d'a ye dɛ tari jɛ non a ka style yɛrɛ de a ka style yɛrɛ de ye nin ye hali jamu filɛ nin ye fɛn kan voilà journaux kan oui o ɲɔgɔnna voilà ni ɲɔgɔnna de b'a la Goodluck Jonathan i m'a ye o bɛɛ ye kelen oui l'ami intime de Janginɛ voilà a bɛ na yan dimanche yan a bɛ na Mali la dimanche tuguni yan ne ko ka yɔrɔ ɲini a ye zone reporter kɔnɔ o ka ɲi
yoro do nyina ye yagi shige yankada ye mali gada ko lokolla na wayu yen barga manon ya ko kon vleni cabinet machi anaka delegation kana transition abe dabulo minga kana olaje abe kana wakati mina daga bawli dume anga jamana kono lala parti politique ulu ni gouvernement ni nyogonche dobe faraka dote fara aka o kuma dobe shena bi ala kan kunaja ya rabbi ante naga juru labla allo an sogoma ban soma so mo godu ni soma magura nse ça va Brahma Chenta resra ma akilna ifo ka tarfu ka jangne janfu ka sheikh sibefu ka tomo refu akulo bila ka imam bula fu ka je sibefu on chaka kuna funa nse me ko kila o jebe magura le oye muye parce que anga projet akuma ma fobi quel projet mais Masque deuxième projet. Ah, on va voir le projet sera que tu dis toujours évaluation de Kanake. Ah, n'inte évalué. Vraiment bon point de folie. Ah ouais, folie jarani. C'est akabarala. Parce que akada abi jamana dum kuna punya. Iya ye mɔgɔw b'aw lamɛn an tɛ sɛgɛn wele la san kalo 12 vraiment kuma minnu bɛ fɔ ani sababa bɛ bɛn wa jamanadenw hamina ko kuma minnu ye olu de bɛ fɔ sinon araso ka ca jamana in kɔnɔ yan awɔ an yɛrɛ ka araso caman fana ka kɔrɔ pise dɔ ye voilà donc an yɛrɛ ka foli b'i ye a ka continuer nin ka nin ka d'an ye awɔ n'Ala sɔnna ma i tiɲɛ ta Misi warandão. Alô? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam karamogo. Alhamdulillah. Somogo dun. Mbauko. Kambe parga mbato ko kala kala kewji. Ya rabbi ala ko do mine. Woni wati e parga wati ye. Ko mo ko akili to jara fara ka to ga daji ka to ga ni fi ko na ka kan ko tebe. Okay mo ko klobila. Ambe mu fo no dine mo ko ka fara no ai. Franchement an bɛ ka urinaire minnu mɛn fɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ critique minnu kɛ sisan franchement mɔgɔw bɛ ka féliciter an b'a f'u ɲɛna ko u y'o mun kɛ a diyara n ye dimanche tɛmɛnen dara mun kan ne de wulila ka taa se imamu Mamu Diko ma kuma n'a fɛ kosɛbɛ n y'a ye a ye kumakan in labato k'a diyara n ye ko an b'a fo an bɛ mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye fɛnɛ u k'a dɔn diinɛmɔgɔw bɛ hami ni olu de mais ni mɔgɔ bɛ hami ni i ye ni i b'a ka kumakan bisimila i n'a fɔ k'a bɛ ŋaniya wɛrɛ de ɲini na kuma dɔ i b'a décourager ka da kan diinɛmɔgɔw tɛ parti politique la a si tɛ ministre ye a si tɛ député ye mais u bɛ wuli ka u ka initiative ta ka baara kɛ donc ne fɛ i kan ka hali ni majɛ mot ta kɛ i b'o bila sira de ani mun fɛnɛ a tɔ délai ko ye k'a fɔ de ko an b'a fɔ ko délai ka respecter an ka sira foyi tɛ délai la ni ko sera k'an to cogo min na i n'a fɔ Siriki ninnu y'a fɔ cogo min na an de ta y'an ka jamana ye i mana a fɔ n ko an tulo b'i la koyi i mana kuma fɛn o fɛn fɔ an tɛ délai respecter an bɛ taga n'an ka baara de ye ko justice maaw k'u ka taga n'a ye k'an bɛ Mamadu Kasoke fo an b'aw bɛɛ lajɛlen fo jamana Ala k'a basigi amina yarabi la transition salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an ka foli b'i ye karamɔgɔ 20 20 18 60 allo allo an sɔgɔma o taara 20 20 18 65 ya jalo ni ma nɔnɔ min kana anw ka ligne ɲagami yan dɛ allo n sera sira Drissa Mega di Catalan ko do bananga bura PCF Catalan resra vraiment mi so ko to nse ni sari ni makro befo awo ni DJ Mas ni pro ni mani mambu la ni die triwe ni Kasim pro awo dari ene ko kuma minga no ko ni mundira an gona an wasara ya rabbi alaka PCF mi ra wasa folo amina ya rabbi alaka ubolo ma ga bara ami ami a foli jaranye ini baraji Makura an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Cheikh Sidibe kuma kuncɛ kuma awɔ Mas ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn tun sɔgɔlen don an na Ala ka juma wɛrɛ k'a jira an na ya rabbi Tariba
Merci. Kami bela jere fo ko kuna foni mbe Brahmana ka jama bulu bi ka daw klukan o de tun ye ni kuma bi juma ye Roma dondo ali bi am do ke jamana ala ka basiki ya rabbi ala kan bela jere ben kelima parti politique u ka fara ala ku ni transition ben kana amina rabbi Makura Mas ame Traoré na ka barakala Sedim Sar anga foli buye ay ka bayba fo meri Traoré Klobana awo Klobana ame meri ale na ne blabi ay rasul ka bo suno kunu akun me ka bo ni nye mais bi woni ay rasul ka bo sans fini ay ale kenemne awesra sanye ay bo abe fe ka sa sero la parce que sangoro bolli man no ngoy mas tabarkala amano mas amenyema fo ana furmuso anga foli bu bela jele anga me baga chaman muso maka foli du bela jele ma ko ala ka juma heredi ya rabbi anu bela jele ma ya rabbi good luck Jonathan Otma fara ay o fara la ne balmaka toka mas ite sabali do good luck mais mas ka bo Jonathan ka bo Joe Biden na good luck la ça c'est regressement ay o bayra ko ne balmaka glani kala de ya kuma di good luck ma venu passer pour jagne mas sera ça good luck après Joe Biden il faut parler l'état nous pousse là mais jangina ni be to ñu mawni kata digila de woni ni Musa good luck tara Musa ifazana de fasa banfla bilé no Musa kuna ka befu mama zole wala ame foli di ubema tabarkala ala ka juma wara ira anu ya rabbi jamana nema ba kono bi ni ala ka nema e amala dila ka nema jiri jamana ya rabbi sengana ngo bana minogo bana abelebe tabarkala ame ala dila ala ka lakana dama ya rabbi ka soro suruanga ala ko ka ala ko Seku Sako Nana Sise ale furuke Boaje Gaw ko ambassadeur ale de bini sigi sisa ka duma a baraka daele ka sɔrɔ ka a jugu Bamako kan 14h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan han 14h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan voilà bi ta ka di dɛ 14h kɔni voilà donc Boaje a parlé no bi kosɛbɛ a kɛlen no ka vesti blanc don ka cravate bilenman ko o siri o kan merci k'a ka verre don ala ka Mali kisi was